Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jugu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jugu kemuri tinya wilila fala kachideme. أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله عباد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادي تفي شرفلا لجباو أمي أوفوك ولي مندون كدل الله سبحانه وتعالى في ألك هنا ككشنا كبارك ألكو جدي كو چايانينا وكلنغلنا بلا جلنكا أما ولا دنيا كفوانغا بي وجلو كنكونو أمي كو ديفوار جمانا كان فابالا أبيجان Jamiyatu Ansardin tonde munumbe Abidjan Norla ujera ka faranyonka ku kanisojano ka farfonira le 12 mai hukumu kono no ya ankara muga Seyid Sharif Usman Madan Haidara ka bangini nyina samba flanitan kono tola 12 mai 2019 mimi ben sambi woro nani dafalima ningata Dr. Soula muso munon jigina ka be 12 mai ma ka dombolo ke uye ka lajalita ka uniku nsegere ka segin ka wajulu kene sigi ka kuma Seyid Sharif Usman Madan Haidara ka nyina maya chuya uka ninga olabani ni soja ani farfonu ye fe munon boray anga jeka do sheria nyogon fe ambe ala foka wale nyumando shambi woroni sanani a chama be ala bolo ala ko farashika akela aw manye mo nyuma ala kan yere ke ko mo nyuma ira na so bunya ko son sallallahu muhammad ale fole ko fe ambe ansaru bureau nyemo bela jelen fo kadamine international national fédération section sous section. Alhamdulillah ami Allahu ta'ala tando ka ala barakada ni ka Allahu ta'ala ko nyuman don masa min sona kan kene baraka mai yira auna bi wladaina ami Allahu ta'ala fo usraka président fédéral tola anaka bureau bela jene ame foli kerengere ndi tondi kilingilina bema kwani che Kaklia ka foli kerengere anga commission d'organisation amu fo ka wuli ka jola chien yere la depuis bara en kala falawma we bara ke fo ka taka teme an yere ka famu niveau kan bara nyana wala madun adanse ambe jama fo ka jama barkalla bara in ka damna ne bismillah ka timi ambulo ni alhamdulillah ya rabbi ala ko ke udu karamogo bela jele togola nanga nyemogo baka je no Seydou Sanogoye akwanga na joro ina ka foli ke karamogo be togola kere ya buluma amalma che kone mi mbora subiri kana soroya wa danse ulama dun ambe kene minga kene dugulende an karamogo ka anniversaire kenelu bara inna minna fogana bla joro inata amalma ke no ye jaray ana bara ke nyogon ko kalifa mo lumunuma wesega osega kala usarabe alabulu mo wesega ken bare na besarabe alabulu ka ta tonye mo la fogana bla duguma mo la mo wesega ken bare na ko abesarabe alabulu alaka besara ame ala fo ala barakada ay Haidara dama a jaranye ala ka Haidara me amulu ala ka Haidara deun sabati nanye amunu farla nyonga ka amulu nyoma kam Haidara de me ya rabbi ala ka ambe kelema ala ka barakada an shila amma ko be soroni kena minaka dinen sangorota ya rabbi ala ko kanye ya rabbi amani ni ala fe mawo ma boris gorola anga to ngono ka yoro wara segere anniversaire kele kama ya rabbi ala ka ben masigeso an yɛrɛ ka bi nasɔrɔ ɲɛmɔgɔ n'o ye Alhaji Adama Sanogo ye a n'a ka délégation Mali la nin waati in na karamɔgɔ anniversaire la an bɛ dugawu kɛ Ala ko ɲuman segin Ala ko kɛ ni kira hɔrɔma ye sallallahu alaihi wasallam bi nasɔrɔ ka foro bɛ bɛɛ lajɛlen ye an nisɔndiya la an ma ɲina Abidjan fédération k'u fo k'u sankɔrɔta ka da k'u ye baara min kɛ an y'a ye kunun ta in an y'a ye min kun labɛn kun bɛ yen an y'a ye vraiment a diyara an ye kojugu. An bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ bi Ala ka si ni kɛnɛya d'an ma
halibi ala k'an mɛn nin na an karamɔgɔ jara min kɛra sababu ye k'an kɛ marraine ye bi o de y'a to an sigilen bɛ kɛnɛ kan bi donc vraiment comme karamɔgɔ cɛ ye kuma min fɔ bi fɛn min kɛra kunun min ni san nana o bɛɛ nɛɛma de ye ni bɛɛ ye nɛɛma de ye donc mɔgɔ ma kan ka décourager k'a fɔ ko min kɛra kunun k'o kɛra kunnasuruku ye donc nin ye nisɔndiya ko yɛrɛ kuma dɔ yɛrɛ bɛ kɛ fo nin fana ye kɛ o b'a yira k'a fɔ ala subahana taala b'a n'an ye donc vraiment ka asad mɔgɔw fo u ye bonya min di mina ma k'a bonyana an ma a diyara n ye donc n bɛna bɔ kuma kɔnɔ mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhara wal yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka as-siratal mustaqim wa yansuraka Allahu nasran aziza. Donc voilà, Allah subhanahu wa ta'ala o de fɔ a ko Muhammadu mina dayɛlɛli k'i ye dayɛlɛli min dogotina k'a la n'a kɛla kaba bɛɛ bɛna ye wa Allah subhanahu wa ta'ala y'o kɛ alakira Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a ko n fana bɛna i kanda k'i bila sira kan sira min tilennen don jigɛn t'a la an b'o dɔnna an karamɔgɔ Hayidara ye a y'an bila sira min kan bɛɛ b'a dɔn ko alakira bilala sira kan min dan t'a la donc o la inshallah wa yansuraka Allahu nasran aziza a ko Muhammadu min dɛmɛ danti dɛmɛ min na dɛmɛla dɛmɛ min ka bon o de la kuma jan kun t'an bolo comme an ye ko ɲɛmɔgɔ ye an tɛ fɛ ka kuma donc la ansaru a y'a sigi inshallah diɲɛ bɛɛ ansaru bɛna bɛɛ minɛ fo président masaw bɛna ŋunuma an nɔfɛ bilahi a ti kɔrɔbɔ voilà donc la an ka marraine de nana n'o ye tableau ka sa comme Allah subhanahu wa ta'ala y'o fɔ alakira Muhammadu Mustafa ye donc la o ye bayanu sira mais moriya sira kan n'o ye siru ye n'o ye ilimul batini ye nasran yoron wa yansuraka Allahu kefun nunun a mɔgɔw b'o dɔn an b'a ɲini Alahu to ala fɛ sijan ni kɛnɛya ni lafiya bɛ ala bolo ya Rabbi ama ala k'a kalifa an n'an karamɔgɔ la a kɛra an ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ye ya Rabbi ama ala k'an k'a ye kɔmɔgɔ ɲuman ye ya Rabbi ama a ye an nata ni hɛrɛ ye ya Rabbi ama a ye hɛrɛ min nata n'an ye diɲɛ ani lahara ala k'o hɛrɛ k'a yɛrɛ diɲɛ ani lahara a y'an sama ka bɔ jahanɛmɛ tingun kan ka kanda sira yira an na ya Rabbi ama k'an bɛɛ lajɛlen lakanda ni karamɔgɔ ka nɔɔrɔ ye ala m'o kɛra a y'an ka duw jɔ ya Rabbi ala k'a ka du jɔ ala kana ka du jɔ du kɔnɔ an b'a fo dantɛ foli min na k'a barikada k'a ɲini ala fɛ a sagona ko ye min ye diɲɛ ani lahara ala k'o k'a ye ala k'an n'a kisi ka bɔ kɔnɔnafili jugu ma o kɔfɛ an nisɔn ka di nin anniversaire na ka bɛn san 64 ma Alahu Taala ye ɲɛmaaya d'a ma ɲɛmaaya kun b'u ka so kɔnɔ ɲɛmaaya min kun kalifala mɔkɛ la ɲɛmaaya in sekɔra ka di a ma sabu ka da kan olu de ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ye ɲɛmɔgɔya min dira a ma an b'a ɲini ala fɛ ala k'a fanga se ya Rabbi ama ala k'a kisi ka bɔ ɲɛjuguw ni dajuguw bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma ka nabaga cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen fo min nana ni an min ala k'a bɛɛ lajɛlen dilan an bɛ an karamɔgɔ fo k'a ɲini ala fɛ ala k'an n'a kisi fo ka taa kisi jahanɛmɛ ma k'an bɛɛ lajɛlen sɔn fo ka taa sigi a mɔgɔ kɛrɛfɛ alijinɛ kɔnɔ ala k'o kɛ ciba kanu kama a n'a lahɔrɔma kama sallallahu rasulillah أسلموا انطلاقا وتطبيقا لقول أسد الله الغالب علي بن أبي طالب كما روي عنه عليه السلام يقول أن خير الكلام ما دل وقل ولم يمل ala ka jɔnkɛ n'o ye ali ye ala ka jɔn bi a ma a ye kuma dɔ fɔ an bɛna to o kuma in sinzan kɔnɔ a ko i k'a dɔn kuma na hɛrɛma min a kuntagala ma janya mɛ kuma yɛrɛ fɔbaga bɛ fɛ ka min fɔ a sera k'o fɔ a bɛ fɛ k'a fɔ min ye a bɛ fɛ ka min fɔ a ye a y'a faamu wa kuma yɛrɛ ma lɔgɔbɔ mɛnbaga la ko o de ye kumaw cɛla hɛrɛma ye o ladon waati janyani a n'a surunya o ti fɛn tiɲɛ ni kuma laɲini sɔrɔla ni kuma laɲini faamuna o la an filɛ kɛnɛ min kan nin ye bonya kɛnɛ de ye nin ye kɛrama kɛnɛ ye nin ye ala ka sɔn jɔn ka wele da k'a ma jɔn ka dɛli k'a ma
an filɛ o kɛnɛ de kan kɛnɛ in kan mɛlɛkɛ min bi yan a ka ca an yɛrɛ ye fɔ n'a kɛra jɔn ka ɲɛnafilɛli dan bɛ a la o la an bɛ fɔlɔ min na fɔlɔ ni kɛnɛ sanuma in kan o de ye tanga ɲinini ye ala yɛrɛ fɛ ale ala min yɛrɛ de ye tangatigi ye n'a ye min tanga o de tangana an bi ala ka tanga ɲini aw ye ani ne yɛrɛ ani diɲɛ silama bɛɛ wa ala k'an bɛɛ kisi ka bɔ an jugu tɔɔrɔ ma yarabi ala ka don an n'a cɛ a bi se an na ni sira o sira ye yarabi ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma sabu ka da ka a kanina ala ye ko la aqudanna lahum sirataka almustaqim a ko sira o sira bi jɔnw se ala ma ni mɔgɔ y'a minɛ k'i bi kɛ ala sago ye n'a sira minɛni ye a ko ale sitana b'i sigi a sira bɛɛ kan fɔ n'ale dɛsɛra ɲɔ tɛ jɔnw tɛna ala sɔrɔ hɛrɛ la fɔ n'a kɛra jɔn minnu ala ye u bɔsi ale bolo o la comme an bi dugawu jaabi kɛnɛ kan wallahi mɔgɔ dɔ bi sɔrɔ yan o kama ala bi aw ni ne bɛɛ ka dugawu jaabi sabu kabo ye bai'a kɛ o ka bai'a ma bɔsi a bolo kaba ye layidu ta ala ye k'a bi ala ka juru minɛ ka kɛ ala kira ka cikan minɛ baga tiɲɛtigi ye a ma ala janfa a ma kira janfa o kama ala bi sɔn an ka dugawu la an b'a ɲini ala fɛ ala k'an bɛɛ kisi ala k'an bɛɛ tanga an karamɔgɔ o tanga ɲini kɔfɛ kɛnɛ sigira ala min tɔgɔ la an ko kɛnɛ sigira ala tɔgɔ la parce que a dogolen tɛ mɔgɔ si la yan ni kɛnɛ in ni k'i bi a yira a bi bɛn barikada kɛnɛ de ma ni kɛnɛ in ye waleɲumandɔ kɛnɛ de ye wa ni kɛnɛ in sigi kɔfɛ foyi tɛ a sigibagaw ye fɔ jiidi diɲɛ hɛrɛ la ani lahara hɛrɛ wa kuma tɛ ten ko an bi a fɔ ko a ka di a bi ka fɔ ni sɛmɛyɔrɔw de ye sɛmɛyɔrɔ minnu tayɔrɔ ka sanu sabu ala ko wala in shakartum la azidannakum a ko jɔnw n'a ye ne ala barikada n ye hɛrɛ min kɛ aw ye n'a y'a dɔn ye n bin kale aw ye n b'aw jiidi wala in shakartum la azidannakum o kɔrɔ ye ala y'i kale de ye ko a ko kuranɛ aya gɛrɛ kɔnɔ ko ale ka jɔn caman tɛ ale barikada wa qalilun min ibadiya shakur a ko ale ala ka nɛɛmɛ kɛnɛ a ka jɔnw ye a ka jɔn caman tɛ ale ka waleɲuman dɔɔni segin ale ma k'a barikada siga tɛ o la mais a ko ni min ye ale ala barikada ko ale ala bɛna aw jiidi o tuma na ni kɛnɛ in dun n'i ye an kelen kelen ɲininka yan ka mikoro gɛrɛ an na ko nin kɛnɛ in sigira mun kama nin kɛnɛ in sigira mun kama ka an wele des centaines de kilomètres ka miliyɔn caman bɔ an balimakɛ y'a fɔ sisan a bɛ se miliyɔn 4 ma ka si ɲana ka tile ɲana ka i yɛrɛ ka makoya baaraw to yen ka nin bɛɛ labɛn an ka jɛ ka ɲɔgɔn ɲininka ta ko nin kɛnɛ in sigira an ye nin bɛɛ kɛ mun de kama ka ala barikada ka ala waleɲuman dɔn ko a ye mun k'an ye de a ye fɛnw na belebeleba kɛ an ye sabu ka d'a kan siga t'a la fiyewu mɔgɔw tile bɛɛ bi waso tile tɔw la tile min o tigi mɔgɔw ni kiraw tile bɛnna o tile bi waso tile tɔw la mais alakira a taalen kɔfɛ Seydina Ali taalen Hasanu tɛmɛna Huseini tɛmɛna wa silamaya a jigi kun tigɛra e b'a dɔn ne b'a dɔn silamaya kun y'a ka doni siri a bi jigi ɲini bulondaw la du ni du jamana ni jamana mɔgɔ dɔ bɛ yen bi ale bi ka balo silamaya tɔgɔ la mɔgɔ dɔ bɛ yen bi du nina a la silamaya tɔgɔ la mɔgɔ dɔ bɛ yen bi misiri jɔra ka d'a ma silamaya tɔgɔ la dɔ fɛɛrɛ bɔra silamaya tɔgɔ la dɔ ye diɲɛ hɛrɛ bɛɛ sɔrɔ dɔ bi sara ta kalo la silamaya tɔgɔ la mais n'i ye ne ɲininka sisan ko n kɛra silamɛ ye
ko n bɛ se ka mun barika da silamɛya ye n b'a daminɛ sɔgɔma fo ka taa wula se silamɛya ye min ɲɛ ne ma n ka diɲɛlatigɛ la ni n ka denmisɛnya n'i ye ɲɔgɔnna denmisɛnw ye tiɲɛni na maki kɔnɔ jɛnɛya kɛra sababu ye ka ne ɲɔgɔnna caman ka nafolo ban suyɛni kɛra sababu ye ka ne ɲɔgɔnna caman lataga kaso kɔnɔ namara ni janfa kɛra sababu ye ka ne ɲɔgɔnna caman ka ɲɛnamaya don galama na k'u ka ɲɛtaga kɛ kɔsɛgi ye siga t'a la fiyewu n'i ko ne ka barika da silamɛya ye hali n'i ye nɛ ba kelen don ne da ko n ka silamɛya waleɲuman dɔn sabu ne kɛra silamɛya min kɛ a ye ne ka ɲɛnamaya basigi ka n balo lafiya la hali ni fɛn tɛ n kun na n lafiyalen bi ka balo silamɛya ye o de kɛ ne ye mɛ nin ye ne bi barika da silamɛya ye wa silamɛya yɛrɛ fana ale yɛrɛ fana bi barika da a den dɔw ye a bi barika da mɔgɔ dɔw ye minnu b'ale bolo silamɛya b'a fɔ ni karisa bɛ yen ne bɛ se ka sunɔgɔ ni karisa bɛ yen ne tɛ se ka kasi ni karisa bɛ yen mɔgɔw bɛ na ne dɔn o tumana ni an ko an ka da di silamɛya ma bi tan ko a ka kuma ko yalima diɲɛ kɔnɔ bi a bɛ se ka disi gosi ni jɔn ye o de la ala ko kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanahawna 'anil munkar ko aw de kɛra walima aw de kan ka kɛ jamakulu bɛɛ cɛla hɛrɛma ye kuma in o kɔrɔ ye silama bi yɔrɔ o yɔrɔ n'i kɛra silama ɲuman ye i sigiɲɔgɔn minnu ma sɔn silamɛya ma olu de bɛna laban ka u ɲɛ jɔ i ka ɲɛnamaya tɛmɛsira fɛ f'u bɛ tila k'a ye ja e de lafiyala ka tɛmɛ u kan tant que n'a sɔrɔla i tora ala ni kira kɔ o de la ala ko a y'anw de kɛ jamakulu bɛɛ la hɛrɛma ye min bɔra ka bila dugukolo kan bon o la sisan silamɛya yɛrɛ fana ale yɛrɛ bɛ sunɔgɔ ka a jigi dalen to cɛ dɔw de kan ni ninnu bɛ yen ne silamɛya jigi tɛ tigɛ siga t'a la e b'a kalama ne b'a kalama ala yɛrɛ de ye silamɛya jigiya ani silamɛya kɔsɛmɛ yɔrɔ ani silamɛya ɲɛji cɛbagaw dugukolo kan ala ye o du min kɛrɛnkɛrɛn o tɔgɔ la a bɛ fɔ o de ma ko ala kira ka du sallallahu ta'ala alayhi wa sallam a ma dogo e la a ma dogo ne na silamɛya k'a sɔrɔ bi ma se don minnu na n'a jigi tigɛra k'a fɔ bi n bɛna malo karamɔgɔ bɛɛ ɲininka o y'a sɔrɔ kira ma bɔ o kɔrɔ ye kira ka diinɛ o y'a sɔrɔ a ma fan bɛɛ minɛ o y'a sɔrɔ a ka kalan pour k'a yira yɛrɛ k'i ye silamɛ ye a tuma dɔ la gɛlɛya tun bɛ o la mɛ o don ninnu de la minnu jɔra silamɛya jigi kɔrɔ silamɛya malo don a ye suwari ɲininka o jigi fɔlɔ-fɔlɔ de kɛra alakira ka du ye don min na gazuwatul khandaku bi kɛ a don kira ye cɛw fara ɲɔgɔn kan ko yalima jama min natɔ filɛ ni fanga don an tɛ se mɛ hakili bɛ sɔrɔ jɔn bolo parce que ni mɔgɔ dɛsɛra fanga na i bɛ na sisan fɛɛrɛ la a ye jama fara ɲɔgɔn kan hakili ɲuman bɛ sɔrɔ mɔgɔ min bolo o k'o di min bɛ se ka kɛ sababu ye k'u kisi jugu ninnu tɔɔrɔ ma a don hakili ɲuman sɔrɔla Salimani Farisi de bolo a ko alakira ma ko kulu bɛ yɔrɔ minnu na ni mɔgɔ tɛ se ka so boli ka yɛlɛ yen k'u ka o yɔrɔw to yen mɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen ni kulu tɛ yen ni jugu bɛ se ka so boli ka don parce que jama min bɛ na o kɛlɛ jama tɛ kira bolo k'u kunbɛn sisan f'u k'u yɛrɛ protéger ni fɛɛrɛ ye o ko ka dingɛ tigɛ ka Madinɛ yɔrɔw lamini yɔrɔ minnu ni dingɛ tɛ yen o la kira ye cɛw tila ka bɛɛ bila a ta fan o tuma na sisan dingɛ tigɛra ka ban kira n'a ka jama kira ye gardiw bila u bɛ dingɛ kɔlɔsi kafiriw nana u nana sɔrɔ dingɛ bɛ yen mɔgɔ tɛ se ka so boli ka don o ko nin ye fɛɛrɛ kura ye sisan u ni fanga min nana ni dingɛ kun tɛ ala bɛ se ko bɛɛ la mɛ o don silamɛya ko tun bɛ dabila kira n'a ka jama bɛ Madinɛ côté la
kafirikɛ dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko Amir bun Abdulwiti wallahi saya k'i fa mɔgɔw tun b'o kɔrɔ dɔn Amuru k'i fa a ye dingɛ kɔlɔsi ka taa a y'a sɔrɔ dingɛ tigɛyɔrɔ dɔ bɛ yen o épicerie ma bon so bɛ se ka o kɔsago a kun da m'a yɛrɛ la kojugu a y'a ka so labɛn ka vitesse ta ka na a nana se dingɛ ma yɔrɔ min a ye so kɛ ka dingɛ pan k'i cun kira n'a ka sahabaw cɛla yɔrɔ kɔni farinya tɔ juru tɛ nin tigi la mɔgɔ min bɛ se ka i ka parti mɔgɔw ka côté bila k'i cun kira n'a ka jama ka fa fɛ asilama i b'a dɔn a ye min kɛ a ko kira ma ko ni cɛ b'a bolo a jɛɲɔgɔnw cɛ la k'a k'a fɔ ye k'o ka bɔ ale Amuru fɛ a ye karamɔgɔw ɲininka tabani k'o don in de la ko cɛ jumɛn y'a kun kɔrɔta ka bɛn ni Amuru ye i bɛ sababa fɛn o fɛn dɔn a bɛɛ tun bɛ yen cɛ kelen ma sɔrɔ kira ka jama na min y'a kunkolo kɔrɔta ka bɛn ni kafirikɛ ka kuma ye c'est-à-dire a ka jugu ni ma quoi i ni denw sigilen b'i i yɛrɛ halala du kɔnɔ i jugu kana don dugu cɛ kelen i ka so i denkɛ kamalenkɔrɔ caman bɛ yen ka a sago fɔ ko ni den b'i bolo k'o ka bɔ et puis n'i ɲɛ wuli ka min lajɛ o b'a ta suli bon i bɛ kɛ cogo di cɛ ye wele da ka ko bɛɛ kɛ sahaba ma sɔrɔ ka cɛ jaabi nin tɛ siya kitabu kɔnɔ kuma ye dɛ nin falen bɛ an yɛrɛ sunnamɔgɔw ka kitabuw de kɔnɔ bilahi o don Seydina Ali si bɛ san 20 dɔɔni dɔw yɛrɛ ko a t'o bɔ yɛrɛ a ko kira ma ko a ka diɲɛ ale ma ko a bɛ bɔ a fɛ kira ko a ma innahu Amir a ko Ali nin ye Amiru de ye Ali ma kuma a y'a sigi parce que ni Ala ni kira kumana kuranɛ y'u kalan de k'u kana bila Ala ni kira ɲɛ cɛ y'a ka so sama tuguni a ye kumaw fɔ ne t'o fɔ dɔgɔyalimaw la ani jasirikaw na cɛ kelen ma sɔrɔ kira jɛɲɔgɔnw la min sera k'a cɛ jaabi Seydina Ali wulila siɲɛ filanan a ko kira ka jɛ ale ma a bɛ bɔ a fɛ kira ko a ma innahu Amir siɲɛ sabanan a y'a ka so sama ka poussière wuli a bɛ fɛn fɔ o ka bon kunkolo ma a sabanan de la Seydina Ali ko kira ma jɛ ma n bɛ bɔ a fɛ kira ko Ali ma innahu Amir o yɔrɔ la Ali ko kira ma walaw kɛna amran a ko hali n'a sɔrɔ Amuru don jɛma dɔrɔn i b'a lajɛ min bi kɛ ne bɛ k'a f'i ye an sigilen filɛ du min tɔgɔ la bilahi ni du in ni dutɔw man kan an sigilen filɛ bi ka barika da du min tɔgɔ la nin du in de kɛra Ala ka diinɛ ɲɛji cɛbaga ye kabi kunu fɔ bi wa ni nin du in tɛ a tɛ ɲɛnabɔ an karamɔgɔ Ali bɔra e ka ɲininkali kɛ k'a kɔ kɛra cogo di cɛw dɛsɛra cɛ min ye cɛ kɛmɛ dɛsɛra ka bɔ cɛ min fɛ Fatumatu Zaharaw furukɛ bɔra a fɛ Hasan ni Huseni fa bɔra a fɛ Zeinul Abidina mɔkɛ bɔra a fɛ Muhammadul Bakiri mɔkɛ bɔra a fɛ Jafari Sɔdiki mɔkɛ bɔra a fɛ Aliyul Hadi mɔkɛ bɔra a fɛ Sherif Usman Malana Haidara mɔkɛ bɔra a fɛ a ma tɛmɛ sangani kan Badara Ali ye Amir bun Abdulwudi kunba tigɛ ka bɔ kan da la a y'a kɛ ka kira jansa n'a ye an karamɔgɔ o don o y'a sɔrɔ a ka kala o don cɛman ye k'i représenter Ala kira ka du de bɔra ka jɔ o tuma na n ye ɲininkali fɔlɔ dɔ kɛ an filɛ kɛnɛ min kan barikada kɛnɛ de don waleɲuman dɔ kɛnɛ don ka Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn o du min ye silamɛya ɲɛji cɛ ta aw k'a lajɛ Seydina Ali tɛmɛna a den Hasan taara Huseni taara Zeinul Abidina tɛmɛna Muhammadul Bakiri tɛmɛna Jafari Sɔdiku taara Aliyul Hadi Muhammadul Jawad Hasanul Askariw bɛɛ tɛmɛna tabiinaw bɛɛ taara silamɛya
a jigi kun dɔgɔyara silamaya a kun bɛ jatigi ɲini na a kun bi kasi la a ma jigi sɔrɔ a yɛrɛ la wallahi Seydina Ali mɔdenkɛ min jɔra a jigi kɔrɔ ka silamaya bisimila ko a ka bisimila Ala Haidara baraya n'ale ma sa silamaya bɛna dɔn ko silamaya k'a ɲɛji cɛ a ko tant que n'i b'ale la silamaya ti malo ko a ma cɛ sɔrɔ a tɔgɔ la ka n'a Haidara to balo la an karamɔgɔ ye kuma in fɔ don min na ani bi cɛ a ka jan dɛ a wulila k'i jɔ silamaya tɔgɔ la ka si kɔngɔ na silamaya tɔgɔ la ka jɛn ni bagabagali bɛɛ ye silamaya tɔgɔ la ka jɛn ni dabalijugu bɛɛ ye silamaya tɔgɔ la wa Ala sɔnna a balola silamaya dɔnna wa a ma dɔn kadi tabayyana ar-rushdu min al-ghayy ale ka ɲɛnamaya de kɛra tiɲɛ farabaga ye ka bɔ galo la wallahi an sigilen bɛ bi ka barika da Ala ye Ala min sɔnna ko o cɛ di diɲɛ ma Ala ni ce o dama tɛ ka tila ka aw ni ne kɛ an n'o cɛ bɛnna tile kelen na ka segin Ala ni ce o dama tɛ ka tila ka e ni ne kɛ o cɛ dɛmɛbaga dɔ ye ani o cɛ kanubaga dɔ ye Ala ni ce ka segin Ala ni ce n'i ye mikoro di mɔgɔ ma ko a ka Haidara ɲɛfɔ an karamɔgɔ Abdulaye ibn Abbas ye min fɔ Seydina Aliyu la i tɛ tɛmɛ o kan u y'a fɔ Abdulaye ibn Abbas ye ko a ka Seydina Ali fɔ a ko walaw anna ar-riyada aqlamu wal biharu amdat wal jinnu kutabun wal insu husab an yuhsu fada ila Ali ma ahasuha a ko hali n'i ye diɲɛ jardin bɛɛ diɲɛ yiri bɛɛ kɛ kalimu ye ka diɲɛ baji kɛ angiri ye ka jinɛw kɛ sɛbɛnnikɛla ye ka adamadenw kɛ bonya lakalebaa ye k'u ka Seydina Aliyu ka bonya jate k'ale kalenna Ala la k'u tɛ se k'a jate k'a ban wa n'i ye mikoro di mɔgɔ ma ko a ka Siri Sɔmara na Haidara fɔ bilayi hali n'i ye diɲɛ yiri bɛɛ kɛ kalimu ye ka tila ka diɲɛ kɔgɔjiw kɛ angiri ye ka jinɛw kɛ a sɛbɛnnibaga ye ka adamadenw kɛ bonya lakalebaa ye k'u ka nin kabakomɔgɔ in ka bonya lakale ngale na Ala la n'a y'a sigi sɔgɔma ka wuli wula fɛ a bɛ k'i n'a fɔ mɔgɔ min taara tigɛ fa baji la i bi i tigɛ bɔ ba la ka ba to cogo min na lakalebaa bi dan ye Haidara ko la o de la kitabutigi ye ɲininkali kɛ a ko cɛ min ye diɲɛ kɔnɔ gɔ cɛ min kɛra kabako ye cɛ min ka ɲɛnamaya nɔyera diɲɛ kɔnɔ a ko ale b'a yɛrɛ ɲininka dɛrɛ a ko man huwa as-Sayyid Sherif Usman Madana Haidara a ko jɔn yɛrɛ de ye Haidara ye Haidara min ka ko kabako b'a la kojugu kabako min mɔgɔ tɛ se ka a danfɔ kitabutigi ko ale bɛ ɲininkali kɛ ko jɔn yɛrɛ de ye Haidara ye alladhi rahana hayatahu li islahil umma Haidara min ye a ka ɲɛnamaya kunomada diɲɛ ka lafiya kama a ko jɔn yɛrɛ de ye Haidara ye wa khada jami al makhawif wal maqatir Haidara min jɛna ni c'est-à-dire siranɲɛ ko ani fɛn min n'i donna a la i ni bi to a la a jɛna n'o bɛɛ donni ye Ala kira ka diinɛ sabatili kama kitabutigi b'a yɛrɛ ɲininka ko jɔn yɛrɛ de ye Haidara ye Haidara min sahara layali a ye siw si a ɲɛna li ilayi kalimati tawhid wa tawhid sufuful muslimin a ye a ka ɲɛnamaya kunomada ka si a ɲɛna k'a yɛrɛ lakɔŋɔ Ala ka diinɛ o yɛlɛli kama Ala ka diinɛ o dɔnni kama ani ka silamɛ jama kala ɲɔgɔn na Haidara min Nasidi Wadi n'i ye diɲɛ bɛɛ lajɛ ka diɲɛ bɛɛ lajɛ k'ale lajɛ i b'a sɔrɔ dancogoya la ani mɔgɔ tɛ kelen ye nɔ bɔli la ani mɔgɔ tɛ kelen ye nin tɛ ko an bɛ kuma yan parce que an karamɔgɔ dɔw tɛ n y'a fɔ yan kunu mɔgɔ t'i ye cogo ye mɔgɔ yɛrɛ tɛ kuma ye
cɛ piri bi gɛrɛya cɛ tɔw ta ye n'i ka baara ye anw ta Haidara yira ni mujiza ye Ala ye minnu k'a bolo ayi siga t'a la n'Ala y'o k'a ye o kan ka k'a ye mais kabako yɛrɛ min bɛ ale ka ko la a y'a lajɛ silamɛya a dɔnbagaw minnu k'u b'a dɔn a ka ca dɔw bɔra Jamiatul Azhar la n y'a fɔ dɔw bɔra Jamiatul Ummul Qura la n y'a fɔ dɔw yɛrɛ ko siga t'a la olu bɛ silamɛya dɔn olu y'a duguturu yɛrɛ ye mais an b'a fɔ nin bɛɛ ma nin si tɛ baasi ye silamɛya dɔnni a bɛ ɲini de ka silamɛya nakun sabati silamɛya dɔnni bɛ ɲini n'an sɔrɔla ka silamɛya nakun sabati n'a ye silamɛya nakun ye mun ye sindi minnu tigɛra k'u tugu furu minnu man di k'olu ja sigi minnu man di k'olu ja silamɛya nakun ye ka laadiriya sabati ka dugawudenya sabati ka dusukuɲumantigiya sabati d'accord ni nin de kɛra silamɛya nakun ye silamɛya kɔni a karamɔgɔw ka ca bɛɛ bɛ k'a disi gosi k'ale de b'a dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan mais n'i ye dɔnnibaaw peser non la non n ka de kala disi gosi ma parce que kala ye wasila de a bɛ n'a fɔ n'i bɛ fɛ ka yɛlɛ so bili kan i bɛna yɛlɛyɛlɛnsen de da ka yɛlɛ o kan pour que i ka se so sanfɛla ma mais i b'a sɔrɔ i mako tɛ yɛlɛyɛlɛnsen in na mais yɛlɛyɛlɛnsen in de y'i ka sababu ye ka se i ka ɲinifɛn ma o la silamɛya dɔnni o de bɛ ɲini ka se ka silamɛya nakun sabati bon ni silamɛya dɔnnibaa kɛra dɔnnibaa miliyɔn 1 ye an b'a fɔ a bɛɛ ye a barika Ala ye mais an bɛ taa dɔnnibagaw juger min an b'u nɔ lajɛ dɔnnitigiya kɔfɛ jɔnni sera ka jɔn dan kuranɛ ka laɲini sabatili la ani Alakira cikun sabatili la yen de i b'a dɔn wallahi ni zikiridalaw ye fɛn fɔ fɔ karamɔgɔ Haidara ma o tɔ bi kɔfɛ nɛntigi da min bɛ se ka nin cɛ in ka fadailu fɔ n'o y'a ka bonyaw ye ka se a hakɛ la a ye dilanli min kɛ diɲɛ kɔnɔ a kɛra sababu ye ka sindi minnu tugu a kɛra sababu ye ka furu minnu kun man di k'olu ja a kɛra sababu ye ka sigi minnu ja e ka diɲɛ bɛɛ lajɛ ne m'a fɔ i b'i ka Haidara fɛ wajibi mais a kɛ Ala kama ɲinini kɛ dugukolo kan Haidara ye min dilan diɲɛlatigɛ jogo sabatili la ani adamadenw jogo donni na e bi karamɔgɔ kelen jumɛn dɔn diɲɛ kɔnɔ min sera k'a ɲɔgɔnna kɛ o la ni o sabatira an bɛ ka kuma hakili de fɛ i bɛ da la ya ja hali ni miliyɔn 100 donna Haidara ka mawuludu la o ka kan diɲɛ bɛɛ kan ka a kɛ parce que a kelen ye min kɛ dugukolo kisili la ani dugukolo bɛnni na ani dugukolo laadiriya sabatili la a sanfɛla la e ka diɲɛ bɛɛ lajɛ silama fara silanda kan ne tɛ cɛ kelen dɔn min sera ka nin karamɔgɔ kɛ ta ɲɔgɔn kɛ a ti ne hakili la an balimakɛ y'a seereya o de la cɛ ko Haidara min ye a kelen ka dilanli modèle ye a kelen ka dilanli modèle e ni Ala cɛ i bɛ karamɔgɔ kelen jumɛn dɔn min b'a da don silamɛya kuma na ni silamɛya ɲininkali bi k'a la ko hali a m'a fɔ cogo di diplôme t'a bolo an karamɔgɔ o ka dɔgɔ dɛ an filɛ tile min na bi Siru Sɔmana na Haidara kɛra silamɛya jigi ye bilayi bi ni da ba kelen kumana silamɛya tɔgɔ la n'ale kumana ale bi lamɛn a kelen dilanla Ala fɛ wallahi a ka dɔɔni sɔrɔ togoya an karamɔgɔ i bɛ jamana da jamana kan i t'a ɲɔgɔnna ye maa gɛrɛ bolo a ye kuma min kɛ silamɛya tɔgɔ la an karamɔgɔ n'i tɛ Haidara ye n'i y'a kɛ i bɛ sa a ye ɲɛ min mun ye silamɛya tɔgɔ la an karamɔgɔ n'i y'a da yira cɛ caman na i bɛ boli i bɛ silamɛya doni jigin
si kɔngɔla tɛ si kɔngɔla ye fanga bonda tɛ fanga bonda ye n'a ma bagabaga ni min ye an karamɔgɔ ɲininkali kɛ kunu ko mun kɛra i bɛ sɔrɔ ka da la ko ale ka juru bɛ silama bɛɛ la mɔgɔ mɔgɔ ko a dara ala la ka da kira la walayi a dara ka juru b'an bɛɛ la parce que ale kelen jɔra yɔrɔ min na silamɛya tɔgɔ la ne tɛ cɛ dɔn bi silamɛya tɔgɔ la diɲɛ kɔnɔ min sera ka jɛn ni o dekun ye silamɛya kama an balimakɛ y'a fɔ yan anw bi kabakoya a dara ka ko min na o de ye nin ye wa nin yɛrɛ de ye kabako ye kabako tɔw tɛ min bɔ dɔnnibaa ka ca mɛ a lajɛ ale kelen sera ka mɔgɔ hakɛ min dilan an balimakɛ y'a seereya nin yɔrɔ in na yan an bɛɛ ɲɛna yan karamɔgɔ kama olu taara Hind an karamɔgɔ laada la n'u taara jigi ye hôtel de la ni su ko la an karamɔgɔ i fananen kɔfɛ u bɛna Hind muso kelen kelen di a bɛɛ ma mɔgɔ min ye Hindu ka fête kɔni lajɛ kɔni an karamɔgɔ danni cogoya la ala y'olu sɔn dancogo ɲɛ na mais e taara jigi u k'olu taara jigi hôtel la u taama ɲɔgɔn u nana Hind muso di a bɛɛ ma ale de ye ɲininkali kɛ ko nin ye mun ye u ko laada don ni dunan nana ya hôtel la ya u b'i bisimila ni nin de ye o b'i baro ale ko u ni ci bonya na ale ka diinɛ t'a permettre ka nin kɛ a ko wallahi hôtel dirigeant ma da la u ye ci bila u nɔfɛ ko u mako bɛ u la u sera yen u y'u ɲininka a ko aw bɛ bɔ min u y'u bɔ jamana fɔ u tun bɛ bɔ Côte d'Ivoire yan a ko aw bɛ diinɛ jumɛn na a ko ma anw ye silamɛw de ye a ko mais aw banna min na mun y'a ban a la o ko an bɛ diinɛ min na o diinɛ ye an bali nin kɛli la an balimakɛ de y'a seereya yan a ko hɛndiyanw ko kabako ti ban diɲɛ kɔnɔ a ko nin de y'a siɲɛ fɔlɔ ye olu ka hôtel la yan ni ɲɔgɔnna ka se ka kɛ a ko cɛ si ma bɔ farafinna ka na yan u ye nin da yira min na ko a sera k'a kunkolo firifiri an balimakɛ ye barika da ala ye ka barika da kira ye ka barika da Seyid Sherif Usman Manana Haidara ye nin de ye kabako ye Haidara ka ko la nin de ye mujiza ye Haidara ka ko la ka mɔgɔw jogo don ka mɔgɔw kɛ dugaw den ye u mansaw ye ka cɛ jɛngɛnenw tilen muso minnu tun ma sɔn furu la k'olu kolon u cɛw ye sadiri ne de ti mɔgɔ da min bɛ se ka karamɔgɔ fɔ ka se a ye kabako min kɛ a ka bon imagination ma a ka bon imagination ma sisan ne hakili la an ka secrétaire bi dugu jumɛn na Damele a bɔ a so a ko hala tɛ kalo fila dafa fɔlɔ an balima dɔ ye an ka tɔnɛ dɔ bɛ yen karamɔgɔ Haidara kanuba don a balimakɛ ye nafolo caman ko a ka baara dɔ kɛ n'a ye a taara Orange Money tigi fɛ ko a bɛ taa ka wari retirer Orange Money tigi ye wari retirer mais a ɲinɛna ka dépôt kɛ a ka compte la ni ka laban ka wari gɛrɛ bɔ ka d'a ma a y'a ka compte vérifier a y'a ye tiɲɛ yɛrɛ la min b'ale ka compte kɔnɔ o ka ca an karamɔgɔ bilahi bayi a tigiya kama a wulila k'a ɲɛɲini ka se polisiw de ma fɔ Orange Money tigi fɛ yen ka taa cɛ ka wari kɔsegin cɛ ma a bɛ fɔ nin de ma ko Haidara ka kabako ka segin ka fara a kan an balima dɔ filɛ nin ye Kajolo a fa a taara da dɔgɔtɔrɔso de la yɔrɔ kɔni n'i taara i ka mɔgɔ da dɔgɔtɔrɔso la musaka de bɛ bɔ ale taara fa bila dɔgɔtɔrɔso la k'a bɛ taa ci la so ka na a bɛ na a ye chasse binnen ye sira kan
an karamɔgɔ ye chance in ta a y'a sɔrɔ nafolo b'a kɔnɔ u b'a fɔ a ye cogo min wari min tun b'a kɔnɔ a bɛ se million ma walima a ka ca ye i fa b'i bolo dɔgɔtɔrɔso la i bɛ mun kɛ mais an karamɔgɔ o wari a sira n'a ye juge de fɛ yen a ko a nana juge k'a seere k'u ka se arajoso la ka taa wari wele da n'a sɔrɔ mɔgɔ min ka nafolo tununa o y'a sɔrɔ waritigi yɛrɛ min ka wari tununa a terikɛ ko a ma k'u ka taa arajoso la ka taa lase waritigi yɛrɛ ko mɛ ko o ye temps perdu de ye ka wari kɔni bi kɔni ni ɲɔgɔnna nafolo ko an k'an jigi bɔ a yeli kan mɛ cɛ taara ni wari ye u ni juge ka taa wari wele da arajoso la u ye wari ko ci lase ko ni mɔgɔ min ka wari tununa k'o ka se waritigi wulila ka se arajoso la wari min bɛ chasse kɔnɔ u ye wari da ɲininkali k'a la a y'a sɔrɔ a ye wari da min fɔ min bɛ chasse kɔnɔ o y'ale ka wari ye ka a siri cogoya fɔ a y'a sɔrɔ min bɛ chasse kɔnɔ o ye ale ka wari ye u ye cɛ ka wari d'a ma juge ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ni Seyidu Sumana na Hayidara barika tɛ ni tile banna. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. An bɛ Ala fo ka Ala barikada ka masa wale ɲuman dɔn masa min sɔnna ka nin don belebeleba in jira ne ni aw la k'a sɔrɔ a ma kɛ ni an ka se ye minnu yɛrɛ fɛnɛ ma bi don in ye o fɛnɛ ma foyi kɛ Ala la a sababu kɛra wagati seli ye o taara Ala ka wele jaabi ni se b'u yɛrɛ ye ni kun tɛ f'u kɔ o masa folen kɔfɛ an bɛ tila k'a ɲini o masa kelen fɛ kisi ani nɛɛma a ko o jidi an kuntigi Muhamadu kan a n'a sogindow a n'a ka sahaba ɲumanw ani minnu yɛrɛ sɔnna ka an nɔfɛ tuguni baara ɲuman kɛli ye fo ka taa se lahara jɔdonw ma Ala ka nɛni aw ye o la o kɔfɛ an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo an b'a dɔn nin wagati in na an saro bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ la jamana 30 ani kɔjan k'a daminɛ nin kalo in na kabini a jɔra fo ka taa se an filɛ nin ye sigiyɔrɔ min na a bɛɛ lajɛlen de wulilen no k'i jɔ i seko damayira bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ kunun ne y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na ni minnu se ye wari bɔ ye olu bɛ ka miliyɔn caman bɔ ni min yɛrɛ se ye ŋaniya ɲuman jɔli ye nin ko in bɛ se ka ɲɛ cogo min na o yɛrɛ fɛnɛ bɛ ka ŋaniya ɲuman jɔ minnu yɛrɛ fɛnɛ se ka farisogo de la baara kɛ nin ko in bɛ se ka ɲɛ cogo min na olu fɛnɛ bɛɛ lajɛlen b'u se la a bɛɛ lajɛlen kɛra Ala ɲɛna Ala de bɛ juru sara saratigi o ye setigi de ye o la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an sigiyɔrɔ bɛnna yɔrɔ min ma n'o ye Côte d'Ivoire kabakolo bakɔrɔla ye an sigiyɔrɔ bɛnna o ma Ala sɔnna nin kɛnɛ in an sigira a kɔnɔ an bɛ masa fo k'a tanu k'a wale ɲuman dɔn ko ani ce an tɛ dugawu kɛ bi sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen na Hayidara tɛ sunɔgɔ ale mago bɛ diɲɛ ka kisi la ale bɛ ka dugawu min kɛ o bɛ a bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunun sɔgɔma kuranɛw kalalaya darayiliw kalalaya o la nin wagati in na an bɛ wale ɲuman dɔn kɛnɛ de kan ani barikada kɛnɛ ani tanuni kɛnɛ an bɛ o kɛnɛ de ka wulada in na k'a fɔ an mɔkɛw ni an mamusow ye ani an baw ani an denw an ka foli de bɛ aw ye ko aw ni ce aw yɛrɛ ye ko aw kɛra wale ɲuman dɔnbaga ye an bɛ aw de fo aw ka wale ɲuman dɔnni na san 64 a ɲɔgɔn sigiyɔrɔma 100 a bɛ setigi de bolo Ala k'a d'a ma a bɛ min fɛ Ala de b'a dɔn yarabi Ala k'o k'a ye a bɛ siran min ɲɛ tɔɔrɔ la Ala de b'o dɔn Ala ka don a n'o cɛ aw yɛrɛ minnu ye a kanubagaw ye aw bɛ min ɲini Ala fɛ diɲɛ ni lahara mɔgɔw la Ala k'o dilan aw ye a bɛ siran min ɲɛ tɔɔrɔ la diɲɛ ni lahara Ala ka don aw n'o cɛ yarabi nin kɛnɛ in Ala k'a caya yarabi nin kɛnɛ in Ala k'a caya an bɛ dogoli a n'a bangela tɛ caya Ala min ma n'a tɛ dɛsɛ Ala ka n'aw taw dilan yarabi Ala k'an jigi o tugu Ala ka bɔdaw k'an ye kira n'a bɔnnaw bonya kama salli ala rasulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin an b'a fɔ ka wale ɲuman lɔn o la i y'a fɔ cogo min na depuis mai kalo bɔra fédération bureau a ye commission sigi sen na
pour que an ka se ka karamɔgɔ se Sherif Bada Haidara ka anniversaire baaraw labɛn o la o sera ka le 28 avril 2019 an ye baaraw daminɛ n'o ye karamɔgɔ ka anniversaire baaraw ye o la baara kun fɔlɔ o kɛla dɔnni san ye n'an ko ma ko jeridi o la o kɛla an ka siège la yan donc le 28 avril 2019 o sera ka mɔgɔ 400 ani mɔgɔ 40 olu nana ka na o jeridi donc an ye baara daminɛ yan sɔgɔma fo ka taa kuncɛ 15 waatiw la o la ɲina il faut dire que particulièrement ɲina jama bonyana ka tɛmɛ san tɔw kan donc an y'o kɔlɔsi baaraw la chaque année san o san dɔ bɛ fara jama kan ka taa san o san dɔ bɛ fara motivation kan ka taa o la ɲina an sera ka jere min ta o bɛna mɔgɔ 400 ani mɔgɔ 40 inshallah voilà donc o ye laada ye fédération Abidjan Nord bolo san o san ni karamɔgɔ ka anniversaire sera donc le 11 an bɛ kurana kalan kɛ ka ɲɛsin karamɔgɔ n'a ka denbaya ma ala ka se k'o kisi ala ka se k'o kanda ala ka se ka si ni kɛnɛya di karamɔgɔ ni a ka denbaya ma mais ɲina kurana kalan dɔ farala kan kamasɔrɔ min na karamɔgɔ kɛla o conseil islamique ɲɛmɔgɔ ye o la bureau national y'a ɲini fédération bɛɛ fɛ bɛɛ ka dugawu kalan kɛ a sira kan donc o la ɲina o koba fila donna ɲɔgɔn kɔnɔ karamɔgɔ ka anniversaire duwawu ale ni karamɔgɔ kɛli o conseil ɲɛmɔgɔ ye donc an ye o duwawu ɲini fila le fara ɲɔgɔn kan o kɛla 11 mai 2019 o kɛla kunu sɔgɔmada inshallah an ye laada ye fédération fɛ comme fédération Abidjan Nord kɔnɔ section 8 de bɛ donc a section bɛɛ la san o san an bɛ dɔgɔtɔrɔso kelen ta section kelen-kelenna la ka taa dɔn kɛ o la o sera ka ɲina donc choix o kɛla Dabu ye donc ɲɛmɔgɔ y'a yɛrɛ ko ka taa dɔn kɛ Dabu maternité la o la ɲina an ye délégation formé ka taa Dabu dɔgɔtɔrɔsoba la kɛrɛnkɛrɛnnenya a maternité ka taa dɔn kɛ dɔgɔtɔrɔw ye ka dɔn kɛ ayiwa jibagatɔw ye muso min jigila ka bɛn 11 mai ma 12 mai ma donc ka taa cadeau k'o ye ɲina baara bonyana dɔɔni kamasɔrɔ yan'an bɛ se Dabu an ka tɔndenw min bɛ yen n'o ye Dabu section tɔndenw ye olu ye dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kuru bɛɛ tu balaye o y'a kuru bɛɛ balaye ka ban donc dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ o y'u ka nisɔndiya yira an na o sira kan o kɔfɛ dɔgɔtɔrɔw y'u ka nisɔndiya yira o y'a yira k'a fɔ ko depuis Dabu dɔgɔtɔrɔso bɛ yen olu ma association si sɔrɔ surtout silamatɔn min bɛna ka na dɔn di o ma donc k'o ma de ka kɛ fɔlɔ o kɔfɛ fana o y'u ka nisɔndiya yira kamasɔrɔ n'an taara ni dɔn min ye an b'a mɔgɔ bɔ mɔgɔ la donc n'i ye jateminɛw kɛ Côte d'Ivoire an bɛ min jate silamɛ ye o ye julaw ye donc an taara dɔn min yɛrɛ kan an ye jula kelen sɔrɔ a la n'a tɔ bɛɛ tun ye sango chrétiens donc olu yɛrɛ ye min sɔrɔ karamɔgɔ yɛrɛ ka dɔn la donc an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ ko an ka silamɛw ma o sɔrɔ donc ɲina fana ni o kila o yɛrɛ bonyana Dabu dɔgɔtɔrɔw ma donc o y'a ye différence foyi tɛ yen an ma différence kɛ k'a sɔrɔ olu ye kɔlɔsiw kɛ yɔrɔ tɔw la donc ni mɔgɔ bɛ taa ka taa dɔn kɛ o bɛ parti min na walima o bɛ ethnie min na o b'o le privilégié donc o kɔnɔ n'an taara an bɛna silamɛw le privilégié an m'o kɛ an ye bɛɛ kɛ kelen ye donc ka cadeau di bɛɛ ma donc o yɛrɛ warala o ma o yɛrɛ bonyana o ma donc o baara kɛla Dabu kunu 11 mai donc an ye o dɔnw kɛ ka dɔn yɛrɛ fana di dɔgɔtɔrɔw ma sage femme ale ni médecin tun bɛ kɛnɛ kan fana inshallah vraiment ya kuma ye tiɲɛ ye kunu an tun ye labɛn bɛɛ kɛ pour que an ka karamɔgɔ ka anniversaire kɛ 11 mai ka dugu kɛ 12 mai o ye an ka laada ye mais sisan ye a bali an ka karamɔgɔsiya y'o de fɔ ko ala ye karamɔgɔ yɛrɛ ka anniversaire kɛ fɔlɔ donc o yira an bɛɛ la o la an ma découragé an ye anniversaire bila bi la ka na a baara kɛ siège la mais kabaw kɛla min ye o ye an balima balani fɔlɔw ye donc olu yɛrɛ ta ye kabakoba ye o ye karamɔgɔ kanu sinon olu o labɛn no o taa Corée du Sud ka taa activité manifestation dɔw kɛ yen mais karamɔgɔ ka anniversaire yɛrɛ bonya kama o y'o ka voyage suspend ko bɛna o ka nisɔndiya yira karamɔgɔ ka anniversaire la donc o ma foyi ɲini an fɛ donc o y'u ka nisɔndiya le yira dɔrɔn o nana ka na karamɔgɔ ka anniversaire participer ni an ye nin ye olu seko ye k'a kɛ karamɔgɔ ka anniversaire la o sɔrɔ a y'o ye yan donc ka na a baara ninnu kɛ ni an ye inshallah n'an ko k'an bɛ tɔndenw fo c'est comme an b'u dɔgɔya le mais tɔndenw y'o ko kɛ ni anniversaire na an ma sigi n'o ye an y'o de fɔ waati na an ko an bɛ fɛ ka dɔn di dɛsɛbaatɔw ma an mako bɛ malobɔrɔ 64 la ka bɛn karamɔgɔ si hakɛ ma malobɔrɔ min ɲɔgɔn sɔrɔ malobɔrɔ 71 y'a ye donc o tɔndenw ka baaraw ye
o kɔfɛ o ye misi fila ɲɔgɔnna ɲini ka na di an ma misi fila ka na di an ma karamɔgɔ ka anniversaire hukumu kɔnɔ o kɔfɛ an tun y'a fɔ tuguni ko ni tɔnden fɛn fɛn muso jigila 1er mai jusqu'à 12 mai cadeau bɛ di o ma an ye den min enregistré den 22 den min sɔrɔla o hakɛ kɔnɔ 22 o bɛɛ t'u ka cadeau labɛnna ka a di o ma inshallah o la nisɔndiya tɔ tɛ an bɛ tɔndenw fo ko o ni ce kunu o ni ce bi ko ni lɔn bɛ o la karamɔgɔ ta ye foli de ye parce que dan tɛ karamɔgɔ la an tɛ se ka karamɔgɔ fo ka se a dan na parce que a ye min ɲɛ an yɛrɛ ma dan t'a la an yɛrɛ de b'a dɔn karamɔgɔ tɔgɔ on dit tubabuw ko ten son nom seulement ouvre des portes o bɛ an n'o bɔ donc foli le dɔrɔn ka ɲɛsin karamɔgɔ ma ka ɲini ala fɛ si ani kɛnɛya k'o di karamɔgɔ ala m'o kɛla ale ni a ka denbaya bɛ ka ɲini ala yɛrɛ fɛ karamɔgɔ yɛrɛ bɛ fɛ ko an ka kɛ cogo min na dɛ ala yɛrɛ k'an kɛ ten ala k'an kɛ ten kira yɛrɛ bonya kosɔn sherifo barika kosɔn sɔli ala rasul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin. An baden TV shirifila lajɛbaw an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔ a ka ɲamadaliw la. Nin tun ye an ye Côte d'Ivoire jamana kan faaba la Abidjan Nar Jamiyatu Ansardine tɔnden minnu bɛ yen olu ka 12 mai kɛnɛ kan min kɛra ka bɛn san 2019 ma. Mɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli 64 min sɔrɔla an karamɔgɔ fɛ ala kɛ ni ɲɔgɔnna caman yira an ni a la. A k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Londi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi sega tinya